بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبو بلجلي فوق أول من دو ملكنا علي ملكو كا فنفن سغولين دو أونا نواتينا بنال تيفي جبراني سانفي أو كا جموكا ماندي ni odi spécial ramadani na bisigi awye dia dongo do sun tigole kofe yasa kaseka anga sun dia ambulo odi hukumu kama an sigira kana kenen kabi ninga wilebla anga bilibele do mani bela jidi ba le kudon ni odi anga zikiri dala bay zikidira mi ikadonga fu na ka zikiru konna na ni wajulu kamba kono li dadli kamba kono ni kuma kan chama ba kono kuma kamono ni okasano yana ngado baranu bela jile kono ambe Allah subhanahu wa ta'ala fu ka barkada masami sona kabira ona ninga sungolo fana ko an garjige do ola kada ka tun kadi ma do ye ninga sika sungolo so nga alama no ya ulu yi ambani Allah subhanahu wa ta'ala fe alaka ulu dawro ne ma yanko kitimuna alako no wi ala ayre munu fana garjige do ala amma sika foidi alama chugo mina alaka on garjige do ala jera ala di kani wati kayira ona nga sika sungolo su hina munu ba kono bunya munu ba kono kasika do soro ulu fana konna na ambe Allah subhanahu wa ta'ala fu ka barka damba fu alhamdulillah rabbil alamin ambe sallike muhammadul mustafa ka amba fu allahumma salli ala sayidina muhammad الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم أني بلا أنا ذكر دلبا ماني أودي عمر تراوريني بلا جلي بالدو عمر السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. إنكني أفافي ما من بي أودي أمادي كيدا السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. بس في تانا. أو كأنه. ما تانا. الحمد لله ما شاء الله. عمر تراوري أمبي فو كسبة دانتي فولي منا. إن شاء الله. إسرا كنا غابيلي جابي أجارني كسبة. أمباني الله سبحانه وتعالى في لك إسراني هراي. كذا كان نبي دينه بارادودي. نبي تسري دودي. تسري ميني أبي أون دمشوا من عند دينه. كسيك على sigirola mauti mindo akona na fana ukase ko ndo akono kada kalni kazikuru takala jeba ila dilika mchanga akono inafo nyafo chuko mina barada mina una ni obe anwaju mu ye fana be kumanga societe ukanga duko na uka gele munu be jugo ya munu be koni ya munu be fadi ya munu be ani Allah subhanahu wa ta'ala ire fana che ai femu fo onyi ani kadami fana jirana kamanga teme uluka nunu bela jilembe fo zikuru konna na ni alai sungalo kalo bilbili bay fana jira ona kaka anga fana wele plateau sanfe ina fo anga imamu nanga karamogo ni wajulu kelo bina ninga na dakunu damado munu fo fana kasika na kandoni fo sungolo fusamantia uka anga kira munu fana temena ananga nabi nyuma munu temena anga maba chama temena Usman Sirif Madan Haidar obi buya obi shana ahada ma Allah ulu temena alhaji martalu fo katasi alhaji malik shu katasi gido almami ma ulu na nywana chama munu bela jemeta wi dine bara do deke aw munu kera mawi munu fana be akuma fo dongili la kajira ka fo nunu ye mawe mamunu tun cesilendo dine konnana kuma na nyawira fana ka sikana ninga dosro sungolo e barajila au ka sunna au ka sarakati una ka e nyumankelo ulu fana kofe ni fana message mun fana be lancer jemai au ka dosro fana barajila anyawile kana do kama kuma na bafe ko assalamu alaikum wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ambe ifo barakada jarani baada auzu billahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim Allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa ala ali sayidina Muhammadin wa salim. Ala tanule ko fe ka sola ka ciba banka. Ka bonya sigi ciba yɛrɛ ko ma no yanga shirifiwe. Ambe tele fleba bela jene foni watina. Alhamdulillah. Bamanan ko te ko ni ya me ki ɲɔgɔnna gɔngɔn duru te. I se fila de be duguma. Sigatola. Ambe kɛnɛ min kan ambe diinɛ kɛnɛ de kan. Sigatola. Ambe kɛnɛ min kan ambe silamɛya kɛnɛ de kan. Kosɛbɛ. Silamaya mana ni dɔwɛrɛ fo n'a kɛra dilanni ye silamaya fana mana ni dɔwɛrɛ fo n'a kɛra hinɛ ye hali ni lahara ko tɛ silamaya nana ni hakilila min ye ni o hakilaw paratikera an bɛ diɲɛnatigɛ kɛ nɔgɔya ani bonya ani sutura kɔnɔ donc an bɛ kɛnɛ min kan an bɛ se k'a fɔ diinɛ kɛnɛ don silamaya kɛnɛ de don
kerengereliana ambe kaloba minani o sungalo bayin ambe duwawu ke ya rabbi alaka atima jira an islamo bela jenena alaka musakaw no ya an islamo bela jenena amin ya rabbi allah ala sarate an bolo an munu be abi parce que salo sungalo temena do ya nyine ala fe alaka nyine nda yirawla mais nyine ntama olu soroya donc aye an munu soroya an ganka ala fo ka ala barikada donc ka tila ka duwawu fara oka ko di ambalema silamaw bela jenema ka duwawu kan ka tabaw munu yan kon ala ka hinawla ala ku dayro nema ala ka an yere nye ka anta do kono donc ibora ka kuma fo chuga mina ni ya me zikiri dalaw ani wajuli kelaw a be fengelene koroni dogo de do o bi nyongon dafa abi nafo ni ye fini nyumasa atise kanya ka fo aka kala parce que ni eko ko aka ke model nyuma ya ka do ikana iba kala de abi kala ni mo yo gese de donc doni wajuli kelaw ani zikiri dalaw olu ye nyongon fini ni nyongon gese de antise kata ka nyongon to fiyo donc ni zikiri dala mi o don donc ibi zikiri o zikiri da walma ibi dongli o dongli da ibi agla ka ake mo blasira ani ka mo son haklila iba agla o hukumu de kono donc dongli o dongli glara o hukumu kono sika foita la o dongli bi se ka glani ke yani jinya wuli che donc abi se ka glani ke ati tieni ke donc ni ko wajuli kelaw iko zikiri dalaw ni ko zikiri dalaw fana iko wajuli kelaw donc ni avana welela ni plateau ka an welela an wele yorora donc ame mi fotoron ame duwawu ke ame sungalo na ala ka tafanga di ama ala ka sungalo chama jira ana ami ala sako isako o dakuru nya fula de ban fe ika o kuma kan kona munyi zikri dalaw ni wajulu kelaw abina fo gisi ani fini ko sabe ma do be ke du kono sigili be karajo lame ibe to rajo lame na ibe na beni Umar Traoré ka zikri do yi ko sabe zikiri min n'a bɛ kuma sigiɲɔgɔnya kan wali kelen n'a bɛ kuma balimaya kan o yɔrɔ bɛ e bɛ n'i yɛrɛ retrouver kɔnɔna na hali n'a sɔrɔ ŋaniya dɔ tun b'i kɔnɔ o ŋaniya bɛ bɔ i kɔnɔ e b'i ka rajo munumunu i bɛna bɛn ni imami ma i bɛ taa sɔrɔ a k'aw denw wajibiw a bɛ ka boli sigiɲɔgɔnya kan walima a bɛ ka boli balimaw kan e bɛ sin k'i niyɔrɔ sɔrɔ o kɔnɔna na o yɔrɔ la hali n'a sɔrɔ fɛn min tun b'i kɔnɔ a bɛ bɔ i kɔnɔ donc o b'a yira k'a fɔ ko zikiri ani wajibiw fɛn minnu don a bɛɛ ye fɛnw kelen mais a taacogo tɛ kelen zikiri olu ta ye dogili ye wajulukɛlaw ta ye kuma ni ɲɛ ye voilà n bɛ se ka exemple min d'i ma dɔrɔn wajuli ani zikiri a bɛɛ ye fɛn kelen ye mais waati dɔw la a kɛcogow tɛ kelen ye bon a kɛcogo bɛɛ fana ka ɲi a kɛcogoya fana na misaliya la n y'a f'i ye sisan ko wajulikɛlaw ni zikirilalaw olu ye i n'a fɔ fini ani gese wajulikɛla mana se wajuli la cogo o cogo n'a nana ka na wajuli kɛnɛ organiser ka chaise nati ka fɛnw bɛɛ labɛn microw labɛnna bon mais a ma foyi kɛ a nana dɔrɔn ka se ka n'i sigi ka wajuli daminɛ bon a ka ca ala fɛ a tɛ jama sɔrɔ dɛ mais i b'a sɔrɔ ni fɛnw labɛnna sisan baara ka daminɛ ni zikiri ye o zikiri dɔnkili min bɛ da n'o bɛ don mɔgɔw tulo la dɛ o de bɛ kɛ sababu ye mɔgɔ caman bɛ na ka na lamɛnli kɛ donc an nana ka na zikiri lamɛn an nana ka na zikiri lamɛn e sigilen bɛ to zikiri lamɛnni la ye après wajulikɛla mana na e fana tɛna taa so bilen i b'i sigi k'o lamɛn donc ni e y'i sigi k'o lamɛn o bɛ min fɔ n'o ye dusukun sɔrɔ dɔrɔn nɔrɔ bɛ don dusukun na donc a bɛ n'a fɔ zikiridala y'a ka hɔrɔnli kɛ wajulikɛla fana y'a ka hɔrɔnli kɛ mais n'i y'a ta k'a lajɛ zikiridalaw yɛrɛ de ye a fɔlɔ ye minnu bɛ baara kunfɔlɔ kɛ olu de y'o ye wa pour que karamɔgɔ yɛrɛ ja ka farinya wajuli tabali kan a ka se ka fɛn fɔ mɔgɔw ye min bɛ se ka mɔgɔw yɛrɛ dusukun minɛ o k'a sɔrɔ zikiridala ɲanama jɔra ka fɛn fɔ a yɛrɛ ye min bɛ a yɛrɛ dusukun lami k'a ja lami n'i y'a ta k'a jateminɛ o ko ninnu ma fɔlɔ bi la i yɛrɛ bɔra k'a fɔ i ka kuma daminɛ kɔnɔ ko depuis kira tile zikiri bi da hali n'a sɔrɔ o waati ni sisan tɛ kelen ye mais zikiri bi da tanuni bi kɛ mɔgɔ bɛ mɔgɔ tanu kun dɔ de la e bɔra ka taa kɛnɛ kan i fari walawalalen mana kɛnɛ kan bon e fari fagalen don donc e kan ka na fɛn min yɛrɛ kɛ ni mɔgɔw kan ka courage sɔrɔ walima i bɛ se ka fɛn ɲɛnama kɛ mɔgɔw bɛ se ka da i ka kuma la cogoya min na fari faga min bɛ ka k'o to i kan i tɛ se k'o kɛ mais ni mɔgɔ sɔrɔla sisan ka e tanu
farifaga me o be tunu farifaga be o be tunu donc ni courage nana i be se ka fɛn ɲanama kɛ min be se ka to mɔgɔw kɔnɔ kosɛbɛ donc o be cogoya min na tanunikɛla tun bɛ kira kɔte dɔnnibaaw b'a fɔ an ye cogoya min na tanunikɛlaw tun bɛ yen hali y'a ye kɛlɛ dɔw jara an bɛ se k'a fɔ tanunikɛlaw sababu de don parce que olu de tun bɛ dusu don cɛw kɔnɔ bon o kelen kelen de don hali bi parce que n'i y'a ta k'a lajɛ an tɛ muru ta ka taa kɛlɛdala bilen an tɛ marifa ta ka taa kɛlɛdala bilen mais kɛlɛda ye jumɛn ye kɛlɛda ye an bɛ se ka min fɔ mɔgɔw ye n'o bɛ don dusukun na ka diinɛ faamu ka don diinɛ na o de ye kɛlɛda ye sisan donc zikiridalaw de fɔlɔ bɛ na ka na mɔgɔw lasɔn wa mɔgɔw bɛ sigi k'olu de lamɛn ni karamɔgɔw fana nana olu de bɛ karamɔgɔw ja farinya wa olu yɛrɛ ka dɔnkili yɛrɛ fana kama mɔgɔw de bɛ se ka basigi kɛnɛ kɔnɔ ka karamɔgɔw fana lamɛn donc n'i y'a ta k'a lajɛ fɛn ninnu bɛɛ ye fɛn kelen de ye mais a bɛɛ ka ɲi a suguya fana ala sago i sago Umar n'i ka zikiri dɔ lamɛn o zikiri kɔnɔna na i bɛ kuma maninfiya kan kosɛbɛ ka tila k'a jira o zikiri kɔnɔna na ko diɲɛ ye fu ye ala de ye dali kɛ nka ala ma kɛɲɛni kɛ o zikiri n'i y'a lamɛn i yɛrɛ sigilen a b'i dusukun lamɛn a bɛ komi n'i ka warijɛ da sisan ka n'a don sanuji la a b'o kulori yɛlɛma cogo min na ŋaniya min tun b'o kɔnɔ a b'o i b'o dusukun na ni ka i bila taasira ɲuman kan farifaga bɛ don i la o zikiri a ye maaw ni fa kosɛbɛ n t'a dɔn ni hakili b'o zikiri la bon n'i ye ne ka dɔnkiliw ta k'a lajɛ ne ka dɔnkili furadama ye wajuli de n bɛ se k'a fɔ ladilikanw de don a bɛɛ ladilikanw ye a bɛɛ ye ladilikanw de ye k'a ta ne ka fɔlɔ dɔnkiliw la ka na se sisan dɔnkiliw ma n ye dɔnkili fɛn o fɛn da n bɛ laɲini min k'a kɔnɔ o ye mɔgɔ ladiw de ye parce que n'i y'a jateminɛ n'i ye ne ka dɔnkiliw lamɛn k'a ta kɔrɔlenw na ka na kuraw la silamɛya tarikuw bɛ sɔrɔ a la kira fasaw b'a la an ka hinɛ ɲɔgɔnnaw b'a la an ka badenya tugu o b'a la an ka juguya dabila o b'a la fɛn minnu yɛrɛ fana bɛ tali kɛ an ka sociétéw kan i tɛ kira fasaw dɔɔni daɲɛ kɛnɛ kan wa alakira kanubaw yo anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo an ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo an ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli Abudulayi woloden do anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli Aminata woloden do anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli jigi dala Mahamadu min na anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli Yamadu sorotigi alakira kan sɔli bɛ mɔgɔ sanuya alakira kanubaw yo an ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli ala ka mɛlɛkɛw yo muru bi sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli jinɛw bi sɔli kira Mahamadu kan Allahumma sɔli kumabɔlɔ dafɛnw wa ni bɛ bi sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli aliji kɔnɔ dafɛnw bɛɛ ni bɛ bi sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo anw ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo an ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli kumanaw fɛ jabaru masa kumanaw fɛ k'i mana sɔli ko kelen kɛ kira kan ala bi sɔli ko tan kɛ i kan i mana sɔli ko tan kɛ kira kan ala bi sɔli ko kɛmɛ kɛ i kan i mana sɔli ko kɛmɛ kɛ kira kan ala bi sɔli ba kelen kɛ i kan o la ala kira kanubaw ne ko n ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli alakira kanubaw yo an ka sɔli Mahamadu kan Allahumma sɔli shagana hamaula hamala sɔli la kira kan Allahumma sɔli Shagamadu Tijani u bɛ sɔli la kira kan Allahumma sɔli awa abuya Haidara wa nunu bɛ sɔli la kira kan Allahumma sɔli Usman
Usmani Haidara ube soli la kiraka Allahumma salli ala kiraka nu bawuyo aunga soli Muhammadu ka Allahumma salli ala kiraka nu bawuyo aunga soli Muhammadu ka Allahumma salli Haidara mashallah Traoré belebele fasaye kosobe bon ni na ɲɔgɔnna caman parce que n'i ye ne ka dɔnkiliw ta k'a lajɛ a sigilen do i bɛ se k'a fɔ a bɛ tali kɛ a bɛɛ kan ɲuman kunda a bɛ tali kɛ a bɛɛ kan kosɛbɛ parce que i b'a ye dɔnkilisigilala dɔw bɛ yen olu ka dɔnkili bɛ tali kɛ i n'a fɔ silamɛya tariku dɔrɔn kan dɔw ka dɔnkili bɛ tali kɛ kira fasa dɔrɔn kan mais ne kɔni depuis n bɛ dɔnkilidala fɔ ka na se bi ma n bɛ kuma fan bɛɛ kan i bɛ silamɛya tariku sɔrɔ a kɔnɔ i bɛ kira fasaw sɔrɔ a kɔnɔ an yɛrɛ ka société kɔnɔ ko minnu bɛ kɛ n'olu man ɲi bon ka kuma olu kan i bɛ o caman sɔrɔ a kɔnɔ donc o yɛrɛ de ye zikirida ye ala sago ye sagotigi ala ye i ka nin kirakan sɔli min ni filɛ k'a kɛ sisan ala ka wagu caman jiginna yan bi ka d'a kan maa yɛrɛ sonnen kosɛbɛ ni ka sɔli kɛ kosɛbɛ Muhammadul Mustafa kan kosɛbɛ ala ye kiraw bɛɛ lajɛlen ta u tɔgɔ ma kosɛbɛ ka nabi ɲumanw bɛɛ lajɛlen ta u tɔgɔ ma kosɛbɛ nka a ma sɔn ka ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam a ma sɔn k'o ta tɔgɔ ma a tun b'a fɔ de ko ya Rasulallah ka da bonya kama an y'a ye aw ka zikiri o zikiri yani aw k'a kɛ aw bɛ fɔlɔ ka sɔli de kɛ kira kan ni k'a kɛ ka kɛnɛw dayɛlɛ ka d'a kan ale de ye ɲɛmaa ye ale de ye kɔmaa ye n'i y'ale bila i ka ko o ko min ɲɛma o ko i bɛ bonya caman sɔrɔ a kɔnɔna na o tuma na Umar Traoré an b'i fo kosɛbɛ dan tɛ foli min na aw ka baara in na an b'a ɲini ala fɛ i bɛ baara min na ala ka barika don a la ala k'a ni si ni kɛnɛya ala k'o d'i ma ala ka fɛn bɔ i la min ka fisa n'i yɛrɛ ye an bɛ se Amadi Kida ma Kida i fana fusamantiya min bɛ sunkalo kalo in kɔnɔna na ani yɛrɛ ye min faamu sunkalo in kɔnɔna na o dakurunya damadɔ min b'i fana fɛ ni k'a di lamɛnbaaw ma alhamdulillah ma fɔ jama bɛ salamu aleykum warahmatullahi taala barakatu alhamdulillah ni wagati na kontaan ni nisɔndiyalen an ka foli bɛ an lamɛnbaga bɛɛ lajɛlen cɛ fara muso kan minnu bɛ k'an lamɛn ani minnu ma se k'an lamɛn an ka foli b'an bɛɛ lajɛlen ni y'an sigilen ni kɛnɛ in kan bi ala ko ni kira ko de don kɛrɛnkɛrɛnnenya na ni an karamɔgɔ ni Umar Traoré ale sababu de y'an sigi kɛnɛ in kan Umaru y'a fɔ cogoya min na a tɛ tɛmɛ o kan Umaru y'a bɛɛ fɔ ka ban Umaru ta kɔfɛ kuma foyi t'an na bilen ka dugawu kɛ ani minnu m'an lamɛn an bɛ dugawu ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ bɛɛ ka dugawu kɛ sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman ala ka di an ni silamɛ bɛɛ lajɛlen ma a musaka yarabi ala ka nɔgɔya bana bɛ minnu na yarabi ala ko kɛnɛya hamina ko dugulen n'a bangeni bɛ fɛn fɛn la nɔgɔyabaga ala subahana taala ala ka bɛɛ hami nɔgɔya ala k'o kɛ kira n'a somɔgɔw bɛ yan kama sirifow bɛ yan n'a barika kama salala Muhamadu Umar i ka zikiriw n b'a lamɛn kabini bila ko tɛ depuis waati min carte mémoire mana kasetiw bɛ yen i ka kaseti fɔlɔfɔlɔ o y'a sɔrɔ e ka kaseti ani zikiri alima ka bɔ Abidjan o kasetiw de tun bɛ n bolo n b'o lamɛn k'o ta ni ka segin o waati y'a sɔrɔ n bɛ radio privéw la ka d'a kan ladilikan caman b'i ka zikiriw kɔnɔ an ka maaba minnu tɛmɛna i n'a fɔ i ye Alhaji Umar Tall minnu fɔ i ye Cheikhna Ahmada Amawula minnu fɔ i ye Usman Sherif Madani Haidara minnu fɔ olu bɛ ka diinɛ lase jihadi min don fi sabilillah o bɛ ka kɛ Alahu subahanahu wa taala jati de kama aw fana bɛ ka zikiri minnu da aw bɛ ka kɛ Alahu subahanahu wa taala jati de kama ka maaw bilasira i yɛrɛ fɔ i bɛ maga a bɛɛ la dɔɔni dɔɔni i bɛ maga an ka société la ko minnu bɛ yen waati minnu kɔnɔ i bɛ kira dɔw ka tarikuw ta i bɛ maga olu la an ka karamɔgɔba minnu bɛ yen ni Umar Traoré fɔ dɔrɔn a bɛ n'a fɔ i ye Usman Sherif Madani Haidara fɔ ka d'a kan i ka kasitiw caman na i ka kasiti foyi yɛrɛ tɛ Usman Madani Haidara i tɛ a ka foli lase a ma kasiti min kɔnɔna na ka d'a ka baara ɲumanw kan ale n'a ɲɔgɔnna caman ale kelen dɔrɔn tɛ ka d'a kan karamɔgɔ bɛɛ lajɛlen ye kelen y'i bolo an y'o fana remarque la an b'a ɲini ala fɛ ala k'a fara i si kan olu Cheikh Umar Tall ninnu u ye baaraw caman kɛ u ye diinɛw lase Umar bɛ yɔrɔ dɔ la i tɔgɔ bɛ yɔrɔ dɔ la mais i yɛrɛ tɛ yen nin waati in na sisan an bɛ sigilen sunkalo kɔnɔ i ka zikiri bɛ ka jouer radio dɔ la dɔw nisɔndiyalen bɛ yen a bɛ ka dɔ b'u ka sun e fɛ la e b'o baraji sɔrɔ
minnu bɛ kan olu b'a baraji sɔrɔ min yɛrɛ fana bɛ k'a lamɛn u bɛ baraji dɔ sɔrɔ a la ka d'a kan a bɛ ka fɛn dɔ de lamɛn a tulo la Ala ye tulo min d'a ma a bɛ se ka fɛn wɛrɛ lamɛn n'a ye mais a ma sɔn o ma a ye zikiri lamɛn donc o bɛ taa fan caman sɔrɔ o kɔnɔna na mais an bɛ fɛ k'a dɔn Umaru Tarawele yɛrɛ donna zikiri da la cogo di ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ i bɔra ka fɛn o fɛn fɔ sisan a bɛɛ ye tiɲɛ ye n b'a daminɛ karamɔgɔ kow yɔrɔ la par exemple n'i y'a ta k'a lajɛ mɔgɔ tɛ don ko si la ni sababu t'a la n'i y'a mɛn yɛrɛ an bɛ ko bi ko silamɛya walima an bɛɛ ka taabolo kɛra silamɛya ye sababu dɔw de b'a la mais a bɛɛ lajɛlen sababu ɲuman o ye an ka cibaa ɲuman ye n'o ye Muhamadu ye alayhi salam an bɛɛ donna ale ka kɛwale minnu lakalila an ye an bɛɛ donna o sababuyaw la mais a mana kɛ cogo o cogo n'i bi don diinɛ fana na i bi don ni karamɔgɔ dɔ de ka danaya ye donc ne bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan karamɔgɔ fɛn o fɛn bɛ k'i ka wuli ka jɔ silamɛya ka taa ɲɛ ne b'i ka bila la n ye karamɔgɔ bɛɛ ta ye mais kɛrɛnkɛrɛnnenya la i bɔra k'an karamɔgɔba min fɔ n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara ye ne bɛ se k'a fɔ ne yɛrɛ ka kɛ silamɛ ye a sababu ye ale de ye Allahu Akbar donc fitiri waleya o man di Ala ye donc n ye a wajibiya n yɛrɛ kan n bɛ jɔ yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ sigi yɔrɔ o yɔrɔ n bɛ kasɛti o kasɛti bɔ fo n ka a ka bonyamasegin kɛ o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko ale kelen ye n ka karamɔgɔ kanulen ye n bɛ karamɔgɔ bɛɛ fɛ donc o parti ninnu bɔlen kɔfɛ i ye ɲininkali min kɛ ni o ye n yɛrɛ donna zikirida la cogo di ne donna zikirida la cogoya min na bon depuis n ka dɔgɔ mɔgɔw y'a jateminɛ dɔnkilida ka di n ye bon ni a bɛ baarakɛ yɔrɔ ninnu na n yɛrɛ bɛ to ka kelen na dɔnkili minnu da donc mɔgɔw ye o remarqué na k'a fɔ dɔnkilida ka di n ye bon ka na se denmisɛnninya âge dɔ bɛ yen n nana se o ma a y'a sɔrɔ n tɛ ko dɔn kosɛbɛ denmisɛnninw tun bɛ fara ɲɔgɔn kan ka taa ne nɔfɛ donc u b'a fɔ k'an ka taa fɔli kɛ donc u bɛ boîte kolonnew fara ɲɔgɔn kan u bɛ boîte kolonnew fɔ ne yɛrɛ bɛ dɔnkili da u nɔfɛ bon depuis o waati ninnu na mɔgɔw y'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye bon n yɛrɛ fana ka fɛn kanulen kɛra dɔnkili ye kosɛbɛ bon an tora o temps de kɔnɔna na an ka dugulamɔgɔw n'o y'an ka ansari mɔgɔw ye u nana wajuli dɔ organiser o kɛra dugu jumɛn ye an ka dugu ye Dɛbɛtɛ ye frontière ye Côte d'Ivoire ni Mali frontière de donc n'i bɔra Dɛbɛtɛ a tɛ tɛmɛ kilomètre 1 kan i bɛ don Mali la n'i fana bɔra Mali la i bɛ don Dɛbɛtɛ Côte d'Ivoire daminɛ de ka taa donc a bɛ Tɛnkɛrɛla mara la an ka dugulamɔgɔw nana wajuli dɔ organiser n'o y'an ka ansari mɔgɔw ye ko n ma ko a ka d'olu ye ne ka taa zikiri da u ka wajulikɛyɔrɔ la ne k'u ma bon ne ma deli ka zikiri da ne tɛ o ɲɛdɔn quoi mais u yɛrɛ y'u timinadiya n nɔfɛ kosɛbɛ depuis a courage tɛ n na fɔ u sera ka na a hakilila donna bon don kelen dɔrɔn n taara bon n taara u ye micro di yan a y'a sɔrɔ an bɛ wajuli kɛ ni radio FM ni pili n t'a dɔn ni hakili b'a la o tun bɛ pili don microphone na voilà donc ka brancher radio sharp ninnu ou bien waraba ninnu voilà o de tun ye an ka micro ye a waati donc ne taara wajulikɛyɔrɔ la u ye micro di yan n ye dɔnkili kelen da n ye dɔnkili kelen da bɛɛ nisɔndiyara bon karamɔgɔ fana nana n ye karamɔgɔ bisimila karamɔgɔ bisimila donc wajuli bannen bɛɛ ko i bɛ se ka kɛ dɔnkilidala ye i bɛ se ka kɛ zikiridala ye mais a bɛ fɔ don min na kama ne yɛrɛ tɛ k'a jate ko ye parce que ne t'a dɔn hali mɔgɔ bɛ se ka i tilela sɔngɔ sɔrɔ zikiri la cogoya min na jango ka k'o dabaga ye mais mɔgɔw y'a fɔ ka courage donna bon n yɛrɛ fana tora ka taa wajuliyɔrɔ la o cogoya la donc maintenant a ma tɛmɛ hali kalo 3 kan an ka mara bɛɛ dugu o dugu bɛ surunya an ka duguw la o bɛɛ commencera k'a dɔn k'a fɔ ko n bɛ yen n ka kasɛtiw commencera ka lamɛn donc a nana kɛ n nana n yɛrɛ sɔrɔ baara kɔnɔ ten bon o san kelen yɛrɛ fana n nana Bamakɔ yan donc n nana Bamakɔ yan toujours n continue na zikiri ne kɔni donna o cogoya in na o ye 2003 kow de ye o kɛra 2003 2003 alhamdulillah voilà donc ni
i ko ngan do jogo fo zikiri la don jogo men na zikiri la a sɔrɔla tan to ala ka jɛ alhamdulillah i ka kuma ka da kan ni Allah subhanahu wa ta'ala ko jɔn bɛ kɛ min ye kosɛbɛ maa si tɛ se k'o bali kosɛbɛ ala de y'a latigɛ ko Umar bɛna kɛ maa de ye maa min bɛna hadamadenw bilasira kosɛbɛ ɲɛnamaya kɔnɔna na nka a b'u bilasira ni taabolo min ye n'o ye zikiri ye i ɲɔgɔnnaw caman bɛ yen minnu bɛ dɔnkili wɛrɛw da minnu tɛ zikiri ye mais o ye olu fana da kan ye mais ala ye fana da k'i kɛ kira manto ye k'i da tuguni k'i bila kira mantow fana nɔfɛ maa minnu ni olu cɛsirilen don n'u tɛ foyi dɔn ni Allah subhanahu wa ta'ala ka diinɛ laseli de tɛ ala ye ɲɛsin olu dɔ ma n'o ye an ka cɛkɔrɔba ye Sayid Usman Sirif Madan Haidara ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka sijan ni kɛnɛya d'a ma ala ka barika don a ka denbaya la o tɛmɛnen kɔfɛ Umar Tarawele kun kelen jumɛn kama ni Umar y'a ka bazi bɛɛ lajɛlen kɛ kira kɔsuma dɔnkiliw ani yɛrɛ y'a fɔ cogo min dɔnkili minnu bɛ tali kɛ an ka société ko ani ladilikanw ka da kan i ka zikiri bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na foyi t'a kɔnɔ ni ladilikan ne tɛ mun na y'o taabolo fana ta bon min na n y'o kɛ n yɛrɛ sigira ka réfléchir parce que n'i y'a ta k'a lajɛ ne donna madrasa la depuis n ka dɔgɔ alhamdulillah bon n ye madrasa kɛ mais n ka madrasa ma kɛ dugu kelenw na parce que n ye madrasa daminɛ an yɛrɛ ka village la yen an ye kilasi kɛ ka taa se 5-6 ninnu ma waati min bon n bɔra yen ka taa dugu wɛrɛ la n'o ye Tɛngɛrɛla ye bon n selen kɔfɛ Tɛngɛrɛla n taara sɔrɔ fana komi ko n'a cogoya kama n ko n bɛna duguma kilasi dɔ ta donc n ye duguma kilasi dɔ ta yen n'o ye 5e ye mais a taara sɔrɔ ne yɛrɛ ka niveau ka girin ni o 5e ye n bɛ fɛ k'a f'i ye dɔrɔn n ka kalan n ye madrasa dɔ kɛ mais a ma kɛ yɔrɔ kelen na sinon n'a kun y'a sɔrɔ n ye kilasi tugu ɲɔgɔn na ka taa i b'a sɔrɔ n kun sera yɔrɔ jan bon ne ye n sigi k'a miiri ni ne kun kɛra kalankɛla walima ni ne kun kɛra dɔnnibaga ye sisan k'a fɔ n ye fɛn caman dɔn i n'a fɔ an ka wajulikɛlaw bɛ cogoya min na ne ka base kun tɛ kɛ foyi ye ni wajuli tɛ bon komi ne ma o chance sɔrɔ kalan sira kan n bɛ se ka a chance sɔrɔ sira min kan n yɛrɛ nan'a ye o bɛ kɛ dɔnkili ye parce que ala yɛrɛ barikala dɔnkili ka nɔgɔ ma mais n yɛrɛ sigira k'a miiri k'a kɛ dɔnkili ɲuman ye walima k'a kɛ dɔnkili jugu ye n y'a ye a bɛ fɔ an ye cogoya min na mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen n'i ye juguman kɛ i b'a sara sɔrɔ lahara n'i ye ɲuman fana kɛ i b'a sara sɔrɔ lahara dɔnkili ye fɛn dɔ ye ni a bɛ n'a fɔ danfɛn de don n'a danna a bɛ falen a faleli ɲɛna a bɛ falen a faleli kɔfɛ a bɛ falen dɔnkili yɛrɛ n'a falela e bɛ taa k'a sun to diɲɛ na donc ni ɲuman de don a bɛ nafa kɛ e kɔfɛ yan wa a nɛɛma bɛ se i ma ni juguman fana de don a bɛ tɔɔrɔ kɛ yan wa a tɔɔrɔ kelen bɛ se e ma donc n yɛrɛ sigira ka réfléchir donc n bɛ se ka n ka dɔnkili kɛ genre jumɛn n ko bon n b'a kɛ mɔgɔ ladi ye ni n yɛrɛ fanga sera ka mɔgɔw ladi k'u bila sira ɲuman minnu kan n bɛ se k'o tɔnɔ sɔrɔ n yɛrɛ ɲɛ lahara donc o hakilila de y'a to ne nana ka na n ka dɔnkili kɛ zikiri ye ka tila k'a bila siraw kan sira minnu bɛ mɔgɔw nafa hali ni bi tɛ o hakilila de y'a to n y'a kɛ ɲɔn tɛ ne min sigilen filɛ ni ko n bɛ se ka dɔnkili wɛrɛ kɛ min tɛ zikiri ye n b'a kɛ o ka nɔgɔ ma kojugu o yɛrɛ ka nɔgɔ ma ka tɛmɛ zikiri kan mais ala yɛrɛ barika la ni jɔn tora ala kɔ ala ta de bɛ laban o de kosɔn n ye n ka taasira kɛ nin ye alhamdulillah ala sago i sago o kɔfɛ Usman fɛnkɛ Umar an ka karamɔgɔ an ka cɛkɔrɔba i ye morceau dumanba dɔ da la kosɛbɛ n bɛ se k'a fɔ morceau in yɛrɛ ka di ne ka tɛmɛ ka morceau bɛɛ lajɛlen kan i ko Sirif ye ɲani min kɛ ala ye ala b'a dɔn a na sini kosɛbɛ i tɛ se ka ɲɛ o kan wa n'ala sɔnna baasi foyi t'a la o dɔnkili in da kuma mɛnna sa mɛnna n'a bɛɛ bɛ kɔnɔ bilen a dɔw ka k'i kɔnɔ n'ala sɔnna baasi foyi t'a la masha Allah ko Sirifu ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn ko i na sini ye Sirifu ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn wa i na sini ye Sirifu ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn ko i na sini ye Sirifu ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn wa i na sini ye Madani de ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn wa i na sini ye Basitan de ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn wa i na sini ye Tamaninga ye ɲani min kɛ ala ye ala y'a dɔn
sini segala kaye nyami minge ala do sherifu nasini sherifu ye nyani minge ala ya do waina sini bani ye faneni munyu ala do waina sini ninga wolo baneni munyu ala ya do waina sini ye toro ni debu munyu ala ya do waina sini ninga lagusi jugu munyu ala ya do sherifu nasini ye Umaru yo Zikiru Umaru Trawele namu nalama bani wasare amafo ala ye nyomaro chinye kusebo ala ga dine binengo bani nana dine lawili kusebe dugugolo nogole go bani ye dugugolo sanuya falaga bani zokuna wolo chamana kalane unye chinye kumafo rae baya kumafo dumi ala ogera kumakurai jaja uti kumakurai jao ye alaga kumakai ala kurona baingonona ukule okumadatugu kayini sherifu yo dayale ama ukakumakame doniba ukakumakame ukaunga gindo bangeto ena uma wilide akera barai sherifu ye nyani minge ala ye ala do waina siniye ola doni bajugu wilila ala ukubi juguya ama jugu wilila ola ukubi juguya ule juguya chamangeila gindo ni bangela sisi pasho bekera babali jugu bekera wazeni jugu bekera umaseka elangari jamaka furate tawle ndigi amma isanga nyonge sherifu ye nyani minge ala ya do waina siniye ko sherifu yo nebima akaninde nebima sisi pasho agera do mi fama jugu emele fima titi wajuli kemali kono kumati mogo kilame odoni bido manga jaja ala ya do sherifu nasiniye sherifu ye nyani minge ala ya do waina siniye bani nebima basina de nebima sisi pasho agera do mi doni bajugu emune fima kiti wajuli kemali kono ti mogo kilame odoni bido manga jaja ala ya do sherifu mani misa sherifu ye nyani minge ala ya do waina siniye ala e boye mindi sherifu ma o majado ye waina siniye jabaru masano yo e mogo no to ye waina siniye sherifu ye nyani minge ala ya do ko ina siniye sherifu ye nyani minge ala ya do waina siniye Traoré zikiri ndiara na Allah sona excellent tenga parantia damina biwa aywa problem tala ibi zikiri parantia da mais amano ko de ni fuduta amano ni ko gika di mare rege amano badabada fuli amba di na Allah sona inshallah suspension mun tara Ousmane Serif Marana Haidara kama kusebe o ye maaw ka suspension yote ala taye ni maaw ye suspension ni ala me suspension fuyi ma suspension folo ni akila suspension ye ala ka suspension di habite mais mauta o ye fuyi bamano yere ba fu ka bamanangana te ko ma min kusigi dengele be ala bulu ni songoro ma cey ma fuyi ke habite ni mbekera banina ouais ni ke ala kira Muhammad sallallahu alaihi wasallam yere da habite kada ka ya faranyo nga ko abeka ka ala min ko fo luta ka ala don ni ye jira ko ala don ni ye denge ko ala don ni ye jiru ye ko ala don o ya bere jili sugu yirula habite ko me ko kira ka ala be me ko kira ka ala kati habite o wati la na sallallahu ka fuma ko kul Muhammad ka fu kul allah na chugo sallallahu fa kul allah ahad allah samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad kalere ala kufu habite ni fana kera banina kafu ba sispa ka daka ye bay ko kuma min fo min be ke sababu ye ki surunya Allah subhanahu wa ta'ala la nga ay mauta de me amba ala tame ay mauta de amba ala tay si mi fe ka me vie nam donc li beni adakundo kosobe donc li beni adadon fana sikatola
mankan bɛ belebelebaw de nɔfɛ siga t'o la ɲɔn tɛ an bɛ tɛmɛ fitininw na olu bɛ ko ba kelen kɛ an t'o jate Tarawele i b'a faamu n'i y'a jateminɛ ka bɔ an ka kira la n'o ye Muhamadu ye alayhi salam fo kana se bi tile ma mɔgɔ si ma wuli diinɛ in kɔnɔ fɔlɔ ni senkɔrɔma cɛbagaw ma wuli nɔfɛ o ma kɛ quoi ayi o tɛ yen mais n'i y'a jateminɛ diɲɛ kɔnɔ mɔgɔw ka gɛlɛyaw bɛ ɲɔgɔn sanfɛ siga t'o la n'i ye an karamɔgɔ ta k'a lajɛ a ye degun ni ɲani ni gɛlɛya min sɔrɔ diinɛ in kɔnɔ a tɛ se ka ban fɔ la mais dɔnkili in bɛ da don min ne yɛrɛ sigira ka miiri parce que a y'a sɔrɔ an karamɔgɔ bɛ position min na n'i ye karamɔgɔ ka 92 91 waati ninnu ta k'o jate minɛ a ye sɛgɛn ni gɛlɛya min kɛ ka na kɛ hali don dɔw la surɔfana tilela hali ni tilela sɔrɔla surɔfana o bɛna sɔrɔ cogo min na ala de y'o dɔnbaga ye o don tɛmɛna bon o don juguw ma min fɔ ko nalen kana sabati k'a kɛ jama sɔrɔla wasaw bɛ ka sɔrɔ ala yɛrɛ ka dɛmɛ nana donc mɔgɔw bɛ wuli o waati jagoya ko f'u ka an karamɔgɔ yɛrɛ de se a dan na bon dɔnkili bɛ da don min na o y'a sɔrɔ an bɛ o waati in de kɔnɔ parce que dɔnkili ye 2012 ka na 2013 waati ninnu na 2012-2013 a kɛra Mali gɛlɛya ninnu daminɛ waatiw o y'a sɔrɔ gɛlɛyaw commencera ka don jamana kɔnɔ bon kalon caman tigɛra a waati ka da an karamɔgɔ la a sen bɛ nin na n'i y'a ye nin kɛra Ayidara don Ayidara y'a fɔ tan Ayidara y'a kɛ tan mais n'i ye nin kuma bɛɛ lajɛlen ta k'a fara ɲɔgɔn kan i b'a sɔrɔ u ka laɲini ye min ye dɔrɔn o ye Ayidara yɛrɛ ka ko ka tiɲɛ jama min b'a nɔfɛ a bɛ hɛrɛ min sɔrɔ mɔgɔw ɲɛ m'o la bi mais a ye gɛlɛya min sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw ɲinɛna o don de ne sigira ka nin dɔnkili in labɛn ka sɔrɔ k'a kɛ studio ye k'a bɔ donc dɔnkili nana nin nacogo in na donc n'i y'a ta k'a lajɛ karamɔgɔ ka gɛlɛya o tɛ bali anw na parce que ni karamɔgɔ ma gɛlɛya sɔrɔ o b'a jira k'a fɔ ko min fɔra anw ye a ka ko la k'o tɛ tiɲɛ a bɔra cɛ min na n'o ye Muhamadu ye alayhi salam est-ce que kira ɲɛ sumana wa kira ma ɲɛ suma hali sahaba minnu bɛ yen kalifa minnu tugura kira la u si ma ɲɛ suma a sɔrɔla mun kama a sɔrɔla diinɛ in de kama donc ni o mɔgɔ dɔ nana ka na fɔ ko a bɛna kira ka baara ɲuman bɔ k'a jira mɔgɔw la ka jɔ kira jɔyɔrɔ la k'o sira kelen in ta n'o tigilamɔgɔ fana n'o ɲɛ sumana o bɛ bala anw na donc hakilila minnu fara farala ɲɔgɔn kan ka na ni dɔnkili ye dɔnkili nana o nacogo in de la mais i k'i sigi a kan hali sini kɛnɛ maa o maa kɔni mana na k'i bɛna diinɛ ta a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan i b'i pɛrɛ gɛlɛya kan i b'i sigi ni nin ye ko kura tɛ quoi siga t'o la ala sago i sago sago tɛ kɛ ala ye voilà nka jɔn ko ala dɔnkili y'a dilan ni ala sɔnna dɔnkili man di a kɔrɔ de ka di a bɛ ten n'i ye nin kumakan ninnu bɛɛ ta k'a lajɛ kabini a daminɛ fo kana se a laban ma yɛrɛ sigilen i bɛ limaniya i farigansi bɛ cɛ n'i ye cɛ in yɛrɛ lajɛ i b'a dɔn k'a fɔ a tɛmɛna da dɔw fɛ yanni bi ka se o t'a jira k'a fɔ bi ko juguya ninnu k'a banna de a microbe kelen-kelenninw bɛ hayi bi nka u tɛ se o yɛrɛ ye ala tan dɔn u tɛ se Umar an b'i yɛrɛ fɔ kosɛbɛ maaw tun bɛ kira yɛrɛ fana nɔfɛ nin cogo kelen na hali misiri kɔnɔ u tun bɛ nin zikiri kelen ninnu da la hali misiri kɔnɔ bi anw t'a kɛ misiri kɔnɔ mais kira ka waati la tun bɛ kɛ misiri kɔnɔ dɔnnibaaw b'a kalama ni anw fana ka waati la ala fana nana maa di anw ma minnu fana b'o taasira kelen ninnu fana taama o ye ala tanuba ye i n'a fɔ Umar Tarawele n'a ɲɔgɔnnaw nka nin dɔnkili in diladon b'a dɔn kunkolo la tarafa yɛrɛ kosɛbɛ Tarawelelaka yɛrɛ ka se ka nin dilan k'a ɲɛta o tuma na ala ka ne sababa hayi bi Umar an bɛ taa ni baaraw ye Umar ka nin zikiri ninnu nin kumakan sanuma ninnu nin ladilikan ninnu nin wajulu ninnu ni Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ tɛ maa si t'a baraji dan dɔn an y'a mɛn maakɔrɔw da ko hali taamatɔ ka kabakuru dɔ ta k'a bɔ sira la hadamaden dɔ ɲɛ dɔ bɛ se ka na a bɛ tala la n'a talona la a bɛ se ka k'a tigi sata ye mais ni e y'o bɔ yen i ye maa dɔ ni kisi i y'a kisi jolibɔ ma i y'a kisi fɛn caman ma ni Umar fana kɛra e ni ɲɔgɔnnaw
kada ka ma wɛrɛw b'a la min tɛ e ye donc an b'a fɔ e ni ɲɔgɔnnaw nka komi e de b'an bolo bi an bɛ kuma e de ta kan ni olu fana ta don sera an bɛ kuma olu fana ta kan ten k'a ye bi Umar e bɛ ka maaw ladi k'o bɔ filiw kɔnɔ dusukun kami-kaminenw e bɛ k'a ɲini ka jisuma da olu dusukun kan k'u la ɲɛna fɛn dɔw mais anw bɛ fɛ k'a dɔn e Umar yɛrɛ bi fɛn jumɛnw ni fɛn jumɛnw labɛnnen don e yɛrɛ bolo sini ma sini o ka kɛ baara ɲɛbila fɛnw ye jamana kɔnɔ diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ diinɛ bunako kan ni Ala sɔnna ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ n bɔra k'o f'i ye n ka kuma kɔnɔ bɛɛ ni i jɔyɔrɔ de don siga t'o la diinɛ kɔnɔ misiri mana fa a bɛ fa jama de la mais alimami n'a jɔyɔrɔ don nayibu n'a jɔyɔrɔ don Umar nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔnɔna na i ka nin ladilikan ninnu ani nin kira kosuma don kelen ninnu ani an ka maaba minnu tɛmɛna ka sin ka olu kofɔ anw ye dɔnkiliw kɔnɔna na n'o y'i ka zikiriw ye mais sini ma sini taalen ɲɛfɛ baaraw jumɛnw bɛ Umar bolo Umar kelen don ka baara minnu labɛn sini ma sini ɲininkali diyara n ye kosɛbɛ e b'a dɔn n bɔra k'o f'i ye depuis n ka kuma daminɛw kɔnɔ ko bɛɛ ni a jɔyɔrɔ de don diinɛ kɔnɔ kosɛbɛ n'i y'a ta k'a lajɛ misiri kɔnɔna bamananw b'a fɔ ko alimami n'a jɔyɔrɔ de don mori bɛɛ n'a jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ alimami n'a jɔyɔrɔ don nayibu n'a jɔyɔrɔ don bon o bɛ cogoya min na fana alimami mana jɔyɔrɔ sɔrɔ nayibu mana jɔyɔrɔ sɔrɔ ni jama tɔw mana fara u kan ni farati ma kɛ o bɛ décourager donc o bɛ cogoya min na bɛɛ ni i jɔyɔrɔ de don Ala ka diinɛ dɛmɛli la bon ne Umaru kɔni k'a fɔ fɛn min bɛ ne bolo ka bila ni o bɛ se ka kɛ sini ma sinikɛnɛ ma a bɛ fɔ ko Umaru ye nin kɛ o ti dɔwɛrɛ ye o ye ka hakili la baara ka fɛn ɲuman di mɔgɔw ma ka fɛn ɲuman baara ɲuman kɛ ka bila mɔgɔw ye n bɛ yen n tɛ yen min bɛ se ka taa ka baara kɛ n'a ye n'a bɛ adamadenw dɛmɛ diinɛ yɛrɛ taasira ɲuman na ani adamadenya taasira ɲuman na o ye ne ka projet de ye i n'a fɔ i b'a kalama n ye caman kɛ ka kɔrɔ nka hali bi an pɛrɛlen don kuraw an bɛna o caman kɛ Ala ka jɛ inchallah n'Ala sɔnna o kuraw caman labɛnnen don hakili la yanni san in kɛnɛ bɛ ban olu kuma ninnu maaw na se ka olu fana lamɛn n'Ala sɔnna baasi foyi t'a la Umar an y'a ye ɲinan sunkalo donna gɛlɛya caman kɔnɔ kosɛbɛ a nana bɛn fanga lombolanbali ma ani jamana yɛrɛ fana bɛ degun kɔnɔ n'o ye banbaaci waleya minnu ni olu bɛ yen ani maa jugu minnu fana ni olu wulilen don Mali contre la ni transition mɔgɔw nana ni olu don baaraw kɔnɔna na so in nana don gɛlɛyaw kɔnɔ nka min ye kalaya ta fan ye an bɛ se k'a fɔ alhamdulilayi maaw kun hakili la ko kana bɛ se nouveau moment an ma se o yɔrɔw ma ladilikan jumɛn bɛ e bolo sunkalo in kɔnɔna na an ka maaw kɛnɛ y'a jira k'a fɔ sunkalo kɛnɛ bɛ na n'a dépassew de bɛ na wa maa kan'i ba su ma k'a fɔ ko moyen tɛ ne ye nka kɛnɛ donna gɛlɛya minnu kɔnɔ bɛɛ bɛ kule la ko fɛn bɛɛ lajɛlen ka gɛlɛn hali n'o y'a sɔrɔ ni a si bɛ dɔw ye a se tɛ dɔw ye a mana gɛlɛya cogo cogo hadamadenw kɛnɛ bɛ ka balo donc dakuruɲɛ damadɔ b'i fɛ sunkalo in yɛrɛ kalo yɛrɛ kɔnɔ ani sunkalo in yɛrɛ bonya kɔnɔna na a diyara n ye kosɛbɛ an bɛ dugawu kɛ hali bi sa Ala ka jamana ye Ala k'a kolo suma gɛlɛya min bɛ yen hali bi sa Ala ka gɛlɛya in ban amina ya rabbi a bɛ fɔ ko jamana kun ka di parce que n'an sigira barokɛyɔrɔ la a bɛ dɔn Mali kun ka di kunun nin kun bɛ tan nin kun bɛ tan nin kun ka nɔgɔn nin kun ka nɔgɔn an bɛ o min fɔ bi an bɛ dugawu kɛ hali bi sa sini an k'a fɔ ko tiɲɛ yɛrɛ la Mali kun ka di kunun dɛ mais a ka di bi ka tɛmɛ kunun fana kan Ala k'o kɛ an bɛ dugawu kɛ o la Ala k'o kɛ bon min kɔni bɛ ne fɛ hakililaw la ka fɔ o yɔrɔ ninnu kan o tɛ kuma caman ye o ye parce que n'i ye jamana ta k'a lajɛ jamana ye jamanaden bɛɛ faralen ye ɲɔgɔn kan siga t'o la mais a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ hakɛto bɛ kuma kan a bɛ mɔgɔ caman kɔnɔ ko jamana bɛ mɔgɔ kelen bolo parce que
mɔgɔ min ye ɲɛmɔgɔ ye n'o ye président ye a bɛ mɔgɔ caman de kɔnɔ ko jamana bɛ o kelen de bolo o kelen de bɛ se k'a dilan k'a sɔrɔ o kelen tɛ dɛ a kelen bɛ se ka beleba kɛ mais jamanadenw mana fara jamanatigi kan jamana bɛ se ka bɔ da ɲuman sɔrɔ siga t'o la donc dakuruɲa fila min bɛ ne fɛ o ye ka a jira an ka faamaw la u ka jamana in lajɛ halisa n'o tɛ jamanadenw sɛgɛnlen don gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ wariko sira kan gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ ko wɛrɛw sira kan kurankow b'o la jikow b'o la gɛlɛya caman baloko b'o la donc ni o bɛ se ka furakɛ ni furakɛ cogo min ye ni faamaw y'o lajɛ an ye o bɛ diya an ye kosɛbɛ bon o kɔfɛ ni n ko jamanadenw n'i y'a mɛn a bɛ fɔ san o san ko ni sunkalo sera ko fɛnw bɛ gɛlɛya jɔn de bɛ fɛnw gɛlɛya n ko jamanadenw de b'a gɛlɛya minnu bɛ feerew kɛ donc n'o y'an ka commerçants ye u k'a lajɛ k'a dɔn k'a fɔ i mana nɔgɔya kɛ e bɛ min sɔrɔ ala bɛ barika don o la siga t'o la mais n'i ye gɛlɛya kɛ e bɛ min sɔrɔ a dɔw la i b'a ni tasuma sɔrɔ dɛ donc commerçants ka o yɔrɔ lajɛ u k'a dɔn k'a fɔ nin kalo in fana ni kalo wɛrɛ tɛ kelen ye parce que nin kalo in ko ka ca sunkalo bɛ daminɛ ni gɛlɛya ye a bɛ to sunkalo gɛlɛya hami na o tɛ ban seli b'a kun bɔ a bɛ seli gɛlɛya fana daminɛ donc o ye gɛlɛya dɔ faralen ye dɔ kan donc ne hakili la gɛlɛya waati ni o kɛra mɔgɔw hinɛ waati ye ɲɔgɔn na o bɛ to adamadenw kɔnɔ wa ala yɛrɛ bɛ hinɛ aw la ka da o kan donc ne bɛ min fɔ kuma la surunyana jamana ɲɛmɔgɔw k'a lajɛ u ka sɔn nɔgɔya kɛ jamanadenw ye jamanadenw yɛrɛ fana k'a lajɛ i bɛ yɔrɔli o yɔrɔ la i ka nɔgɔya kɛ kɛrɛnkɛrɛnyana nin sunkalo in na an ka a nɔgɔya ɲɔgɔn bolo ɲɔgɔn tɛ kulekan cayara jamana kɔnɔ kojugu donc n bɛ se ka o dakuruɲa damadɔ de fɔ i n'a fɔ nin waati gɛlɛya kan mais fɛn min kɔni ye a tɔw ye n bɛ se k'a fɔ jamanadenw an bɛɛ ka jɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka ŋaniya kɛ kelen ye parce que an bɛ ka hɛrɛ min ɲini tant que ni bɛn ma na a hɛrɛ sɔrɔ man di o ye tiɲɛ ye an bɛ ka basigi min ɲini tant que ni an ma an tilen ɲɔgɔn ye k'an ŋaniya jɛya ɲɔgɔn ye a basigi sɔrɔ man di dɛ donc n bɛ o yɔrɔ fɔ jamanadenw ye an ka bɛn an ka ŋaniya jɛya ɲɔgɔn ye n'o kɛra a ka ca ala fɛ jamana in bɛ sira dɔ sɔrɔ ɲɔgɔn tɛ an bɛ min na bi a dogolen tɛ mɔgɔ si la dɛ faama farala fantan kan bɛɛ bɛ kule la parce que waati dɔw la mɔgɔw bɛ bala k'a fɔ fantanya bɛ yen mais o b'a sɔrɔ a ka nɔgɔ mɔgɔ caman bolo mais n'i y'a ta k'a jateminɛ ka bɔ waati jan ka na se nin waati ma kule min bɛ jamana kɔnɔ a kule tɛ ka bɔ fan kelen fɛ dɛ i ka dakuruɲɛ laban Umar Tarawele ayiwa ok a diyara n ye si dakuruɲɛ laban min bɛ yen dɔrɔn o ye ka foli kɛ e yɛrɛ si ye alhamdulillah vraiment an b'i fo k'i barika da parce que depuis an nana tulo ni yɛlɛ i y'o kɛ ka an kunbɛn k'an sigi plateau kan ka baro kɛ ka se nin niveau in ma e ma dimi anw ma dimi filɛlibaw ma dimi o sɔrɔla e yɛrɛ de la parce que ni mɔgɔ y'i invité ka taa plateau kan ni question ma na ordre la ni question kɛcogo ma ɲɛ i fari bɛ faga donc question fɛn o fɛn nana a bɛɛ nana a nacogo la a bɛɛ tilelen don i tɛ ɲininkali kɛ ko nin ɲininkali kɛra mun na donc e b'i fo o la o b'a jira k'a fɔ k'i b'i ka baara dɔn an bɛ dugawu k'i ye hali bi o sa ala k'i ka laɲini sabati i bolo bon kɛrɛnkɛrɛnyana ka teleso in fo n'o ye Pinal TV k'a daminɛ directeur la ka na baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen na an bɛ directeur fo yan'an ka se yan an taara foli kɛ a ka bureau la yen a y'an kunbɛn ni tulon ka yɛlɛ ye donc o b'a jira k'a fɔ vraiment mɔgɔ kan kana Pinal TV la donc o kɔfɛ an bɛ an kanubaw ka taa techniciens la mɔgɔ fɛn o fɛn bɛ yen Mali kɔnɔ Mali kɔ kan k'i ye an kanuba ye an bɛ bɛɛ fo dakuruɲa kelen parce que bɛɛ tɛ se ka taa i tɔgɔ ma n'i ye mɔgɔ tɔgɔ fɔ kɛ i bɛ dɔ k'i jugu ye k'a sɔrɔ i ka ko ka bon o bolo donc an b'an kanuba bɛɛ lajɛlen fo dakuruɲa kelen donc kuma tɛ se ka laban n'an m'a fɔ i bila ka taa an ka sirifila la n'o ye Seydi Sherif Usman Madani Hayidara a n'a ka denbayaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo ala ka an nafa ni o barika ye kɔfɛ ka n taama ɲɔgɔnw fo n yɛrɛ ka kalandenw
Madani Fomba kana se Amadi Kidama ka Kida donc ni olu nana ya alhamdulillah donc ka foli kɛ bɛɛ ye vraiment niso jara merci beaucoup merci si bada foli an b'a di ma Umar Traoré mi ka baraw bɛɛ lajɛlen bila ka ba tigɛ k'i ka mobile ta ni ka na an ka wele k'a ko jaabi foli belebeleba ye e yɛrɛ ta ye ka d'a kan yanni ka kaba fɛnba fofono na cɛ min y'a fɔ i bɛ kabaw la foli belebeleba an b'a di ma ka foli di fɛn min di Amadi Kida ye ka foli di Fomba fana ma k'a jira la k'a fɔ aw tun sɔgɔlen don aw ka jabaraniso mandi de la n'o de Pinal TV aw ka émission n'o de spécial Ramadani ye diɲɛnatigɛ don o don sun tigɛlen kɔfɛ ni ka nin jɛmukan in kɛ aw ye yaasa cogo min na ka se ka aw la nisɔndiya fɔ sigiyɔrɔ kɔnɔna na ni Alahu subahanahu wa taala n'a man ka jɔnya jɔ na an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ in kan sini ni Alahu subahanahu wa taala ka jɛ ye an b'a fɔ assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu aw kan bɛ waati بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين